Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Avril kalo kile 17 bafla ani 25 san an b'a ladɔnya k'a fɔ k'aw bɛ Mifa production ani Olu tele u ka jɛnfilɛso de ka aw ni yantuma aw bisimila aw ka kunnafoni dili kɛnɛ kan bakuruba fɔla projet kura dɔ ni o ye baara dɔ bɛna bila sen kan an ka jamana kɔnɔna la ni o ye projet mentora mine yaasa min yɛrɛ bɛ se ka to sanubɔ baaraw o bɛ yiriwa an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw olu fanfɛ ka fara o kan seko ni dɔnko kɛnɛ min ni ale bɛ ɲɛsin ka se ka Mali ale ni Espagne jamana u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko festival Ola o baaraw olu kuncɛra ni o kun ye o ta ko seginɛ hali bi ka fara o kan tuguni festival wɛrɛ tuguni o bolo dalen don kajolokaw fɛ ni o kan ka daminɛ mais kalo nata kɔnɔna la ni ne ye bi kunnafoniw lafanbaw ye ka fara dɔwɛrɛ kan minnu bɛna lase aw ma. Mali furancɛla fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta a ye panneau solaire o 1000 o ni a minɛn tɔw k'o ta k'o di an ka jamana kɛnɛyaso dɔ ma ni o ye hôpital di Mali ni o bɛ Misabugu sigida kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na panneau solaire in a bɛna tilayɔrɔ 3 la kɛnɛyaso in kɔnɔna la ni o cɛla 2 o kan ka taa banabaatɔ gɛlɛnw olu dayɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma réanimation ani urgence a sabanan o kan ka bila banbagatɔw olu ka yɔrɔ la ni o ye morgue kɔnɔna ye wa kɛnɛyaso in ɲɛmɔgɔ olu ka fɔla ka fara an ka kɛnɛya minisiri kan a yirala k'a fɔ ko ɲɔni panneau solaire a kun ka na kalo kelen kɔnɔna na ko taji litiri 5000 walima o ni kɔ ko o de kun bɛ don kɛnɛyaso in a baarakɛminɛw olu dafɛ ni o musaka kun bɛ taga bɛn miliyɔn 4 ma fo ka taa yɛlɛ o sanfɛ kalo kelen kɔnɔna la. Baara dɔ bɛna boloda Mali kɔnɔna na ni o ye projet mentora mini yaasa min yɛrɛ bɛ se ka to sanubɔ baara kalan o ka kɛ an ka jamana musow olu kunna ani fana musow ka se ka damakɛ sanubɔ o baara la ka fara o kan tuguni musow ka se ka caya a baara kɔnɔna na nin kɔrɔfɔ ninnu lasera an ka dugu jukɔrɔfɛn minisiri ale fɛ. Hakili jagabɔ baara min kun kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye Assise nationale de la refondation ye min yɛrɛ senfɛ laɲiniw caman kun kɛra Malidenw fɛ ni o laɲini dɔ kun ye ko ka yɛlɛma don an ka jamana parti politique o charte kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni o laɲini a baaraw olu bɛna boloda an ka jamana kɔnɔna la ani ka fara an ka lasigidenso minnu bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ a baara in a bɛna tilayɔrɔ 2 la ni o ye phase régionale ani ka fara phase nationale o kan phase régionale o baaraw kan ka kɛ nin kalo in tile 16 ka taa se a 17 ma o bɛna kɛ an ka jamana marabolo 19 kɔnɔna la ka fara Bamako district o kan ani an ka lasigidenso minnu bɛ jamana wɛrɛw kan ni o ye ambassade ni consulaw ye a bɛna kɛ o yɔrɔ 49 na min ye phase nationale n'o bɛ kuma jamana kɔnɔna ta bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a yirala k'a fɔ o bɛna kɛ avril kalo in tile 28 ka taa se 29 ma min yɛrɛ senfɛ hakilinataw olu bɛna di an ka jamana parti politique hali kɔnɔna ko kan wa min ye fasoden tɔn jɛkulu ye n'a bɛ fɔ o ma ko société civile olu bɛna ɲɛfɔli kɛ u ka laɲiniw kan ni o bɛ tali kɛ recommandation kan. An ka minisiriso min n'ale ɲɛsinnen don baganmara ani mɔniko ma
u ka kulu dɔ kun tagara Guinée Conakry jamana kɔnɔ avril kalo tile 6 ka se a tile 8 ma. Taama in kun ye taa ni ka segin min bɛ Mali ani Guinée Conakry jamana u ni ɲɔgɔn cɛ baganko ta fan sira fɛ ka jateminɛ boli o la n'a y'a sɔrɔ a sariyaw taabolo o bɛ cogoya min na ni yɛlɛma minnu kan ka se ka don a la yaasa min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya o kana kɛ Mali ale ni Guinée Conakry jamana u ni ɲɔgɔn cɛ. O de hukumu kɔnɔna na ni avril kalo in tile 23 o nata kɔnɔ lajɛ dɔ o bɛna boloda min ye Mali minisiriso min ni o ɲɛsinnen don bagan mara ni mɔniko ma o ɲɛmaw ka fara la Guinée Conakry o fana ta kan olu bɛna hakili jagabɔ baaraw kɛ ka o boloda ni ka jateminɛ boli a sariyaw la min yɛrɛ bɛ tali kɛ a protocole d'accord la yaasa ka se ka a lakuraya cogo min. Avril kalo tile 3 ka se a tile 5 ma Addis Abeba jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Éthiopie farafina sinfin ɲɛmaw olu kun ye lajɛ dɔ kun boloda ni a bɛ fɔ o ma ko sommet panafricain des jeunes leaders Mali sen kun yera a lajɛ in kɔnɔna la dakun kun bɛ fɛn min kan o de ye ka fanga labila sinfin ye farafina u ka se ka yiriwa cogoya min na a kɛnɛ kan min ye farafina minisiriw olu dɔw taara ka fara a sinfinw kulu dɔ kan ani sinfin ɲɛmaw ani ka fara an farafina o institution ka représentant dɔw olu fana taara a kɛnɛ kan o kumana fɛn minnu kan olu cɛla o dɔw bɛ tali kɛ sinfinw ka yɛrɛta sɔrɔ o sira fɛ ni o bɛ tali kɛ autonomisation économique kan ani fasoden ɲumanya baaraw o sabatili kɛcogo ɲuman ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka latigɛ ka bɛn ni kelenya k'o sabati sinfinw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na da sera o fana ma. Mali ni Japon ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na Japon jamana ye baarakalanminɛnw ka o di an ka jamana kalanso 4 ma yaasa o bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na baarako ta fan sira fɛ ka se ka dɔnniya olu caman sɔrɔ o kalanso kɔfɔlenw la o dɔ ye CFP ka fara ESICA kan Soni Alibert ani lycée technique a taara ka di olu 4 ma musaka o bɛnna sefa wari miliyari 5 jate ma. Lakanaso ni o ye protection civile o dayɛlɛla Kulukoro mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o kɛra kangaba yaasa ka se ka dɛmɛ don kasarabagatɔw olu ma n'o bɛ tali kɛ tasumakan kasara ji walima sirabakan kasara o kan ni baara in a sera ka bila sen kan ka kɛɲɛ ni kangabakaw olu yɛrɛ ka cɛsiri. Seko ni dɔnko kɛnɛ min ni ale laɲini ka se ka Mali ale ni Espagne jamana ka a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sira caman fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko festival o la o ta ko 8nan kun daminɛna ni avril kalo in tile 11 ka taa a kuncɛ a 12 la dakun kun bɛ fɛn min kan o de ye taama ani badenya ka fara o kan Espagne jamana kɔnɔna la u ka karamɔgɔ dɔw olu kun nana a kɛnɛ kan minnu yɛrɛ ye baara kalan k'o kɛ an ka jamana kalanden dɔw kunna minnu ka kalan ni o ɲɛsinnen don fɔli ani art baaraw olu ma wa seko ni dɔnko min ye Mali ta ye ani ka fara Espagne ta kan olu mɔgɔw olu dɔw kun welela kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali yɛrɛ ta ye o ye Umu Sangare ka fara Marème Ba kan Baba Sala ani dɔ wɛrɛw. Hali bi seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na kajolokaw fɛ yen ka seko ni dɔnko kɛnɛ min n'a bɛ fɔ a ma ko festival culturel global o ta ko 4nan o kan ka daminɛ kari mɛ kalo tile 4 ka taa se a 11 ma ɲinɛ 2025 san kɔnɔ a bɛna kɛ u ka donatan kɛnɛba o kan a laɲini ye ka se ka kajolow ka o seko ni o dɔnko fɛnw ka olu yira mɔgɔw la cogoya min na ɲinɛ dakun bɛ fɛn min kan o de ye muso ni bolola baara ka se ka fɛɛrɛw latigɛ yaasa bɛn ni keleya bɛ se ka sabati sigidaw olu kɔnɔ cogoya min na dɔgɔkun kelen kɔnɔna na fɛn caman o bɛna yira festival in o senfɛ ni o cɛla dɔw bɛ tali kɛ laadala dɔn o kan o dɔ ye balani ani fɛn caman wɛrɛw ka fara o kan théâtre ni zirindaw o bɛna kɛ ani siyaw ka fini don cogo ni a bɛ fɔ o ma ko défilé de mode o fana bɛna kɛ ani taamaw o fana bɛna kɛ ka taa ɲɛsin kajolo o laadalafɛnw kan n'a bɛ fɔ o ma ko visite touristique o fana bɛna kɛ a la ka fara foroba barow kan n'o ye conférence ni panel ye ani feerew o fana bɛna kɛ laadalafɛnw kan ni o ye kajolo ta ye concertw fana bɛna kɛ ani ka jeu dɔw fana kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko pétanque ani fɛn wɛrɛw. En
An bɛ kunnafoni o kuncɛ ni Nigérakaw olu ka kibaruya ye bana dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko fièvre lassa ni ale sababu o bɔra toto de la a yirala k'a fɔ ni bana masina k'a bɛ farafinna kile yanfan o mara dɔw kɔnɔna la wa ɲinɛ san kɔnɔ kalo 3 kɔnɔna la Nigérakaw fɛ yen ko bana in kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ mɔgɔ 118 olu de ka ɲɛnɛmaya la nin kɔrɔfɔ ninnu lasira u ka cakɛdaba min ka baara ɲɛsinnen don lakɔlɔsili ani bana kunbɛnli ma n'a bɛ fɔ o ma ko centre de contrôle et de prévention des maladies. An lamɛnbaga ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen an sera ka kunnafoni minnu sɔrɔ k'o ɲɛfɔ aw ye o kɛra nin de an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka lamɛnni ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la ka foli lase an ka dibila baarakɛbagaw olu yɛrɛ ma ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantanw bɛɛ lajɛlen la an k'an bɛn o la waati nataw la ni ala ka jɛ